Ame befu kabela jele wali nyumano ni wati na la dalasigi amo konna la biye araba ye décembre kalo kile mukan ani sheki samba fla ani mukani fla wa anya fo ni kenen ka munu ye demembaga ni kanumba yo olu chama obana mali kono fo kata se mali ko kan jamana chama era koni penema ame bela jele fo kabela jele wali nyumano kenen la ni wati na famille sempara amu bela jele fo mi madame ne Jules sempara kata se mfa sempara aywa mi me talike aywa député la ame folike ayre fenela ni wati na fo kata se mi me talike minini sempara aywa aleni wa kalilu sempara ka nunu bela jelen fo ni wati na busuru sempara ame folike o bela jelena ina kuma nya foto am na sempara duba ka bela jelen fo aywa maju sempara ame ayre fene fo ni wati na kaboy ina fo anya foto am na lalalo suba konna la mami beni no ni alekera sababu ma chamamba anasro ode mami bala traoré ambe afo ani abaraka nyogon ani aka yaya kone ka nunu bela jelen fo ni wati na nyere terike nyere dogoke jili ame kone ni wati na ka fo gausu damele ka le fene fo kenyeba ni wati na anya fo ni bara konna la ameta sugu kono folo kasroka sigena doni anka gafe kuna fo nunye Universel Media jen izinba o kamene nyamba o soro yoruba Universel Media ko la dege na tigi mankan mina nyumango jalaka to Universel Media bolo ka jien kolongolo ka mina nyuma dama woloma kana di jamana dew ma songo dama temen diala Universel Media tay wasa dan télé sugu be ana tabelo climatiseur sugu be radio sugu be kuramine sugu be panneau solaire ana manjolon ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuraman ni a batteriment ani disama manzin oni orakoro frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanveta kenaman lampambao klebe munun latama kolomba seno ka minon ani piqueur dingen seno ka manzin humidificateur ka nema jigin aw ka siso kono anaka barakero la caméra de surveillance ani antenne parabolique montorable Universel Media yeko ye foko ban Universel Media akabite ku kacha dobe bozola wonindela téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dobe dabananina téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 Dofanabe rue Mohamed 5 là téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minanmango tabali dambali segembali latege basite nya foto kamina ni ansigine anya fo kuna funu mi mambulo aywa ala kuma bo an koni ya antege sigo luka amina seka dunoli yanka walolal konnala gafe folo mi manje koro ode soir de ko alebe boko baduru keme kononto ani biduru ani durula bi ni ko tani ka sigima aywa ko ma doma ma chama de fene ba fotuguni o kabamana kana ko boli o koni te fuware ye nga ko sigimbalia aywa ibaye ka fo ode ala ko re Dr. Umar Marko ni bela jelemba dombi ale koni kera minye ma bolile ka bo jamana kono aywa ka koroke chamanye nga ayito akatamala minye laseli min koni konnala amina anda dula noye batakiye ka chi mali ale ni jiye jamana akelingena bela jelema Umar Marko bela jelemba don député do minye député koroye aywa akaroye wasablore koni konnala bi ambe wati mina kalo chama o dogore koni kelen kofe aywa mimeti jo kalo woro nyogona sila Dr. Umar Marko kamera ni jaw olu ballaka joaka minye irisi jamana re konika amayi ka fo bi ambe wati mina ase irisi jamana ka asababu abora minye mali findigila ko olu ye wulika job belebele doke kajiki Umar Marko re koni Dr. Kaso nga utara fo ako foli min kera ko kuna funi sorole afe Dr. Umar Marko ale fene koni ya ira ka fo yankadi ni ye aywa segin koni make kana soble akera taye mi ni aywa kiwaro sorola kosanina ka fo kabe irisi jamana ka ayito minye bataki ka nyeshi mali deuma aywa krengrenia la mali politiki ton olu yere koni ma fokata se jien jamana akalingina bela jelen koni ma
Umaru Mariko a y'a jira k'a fɔ ale de Sadi yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa ye ni sɛnɛ bɛ transition na bi a ko ale y'o kɔni yɛrɛ dɔ ye a ko a bɛ san 10 ɲɔgɔnna si an bɛ ko o ma gɛn i b'a ye k'a fɔ Mali jamanadenw olu yɛrɛ kɔni talen bɛ kuma tɛ maa si den kelen da kɔnɔ bari ka d'a kan bi jamana yɛrɛ kɔni bɛ waati min na a ka gɛlɛn fagali jugu bingali jugu ale ni dugukunturu olu de kɔni bɛ ka jeni ayiwa musow olu yɛrɛ kɔni bin bɛ ka k'olu ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na maaw ka balo o kɔni o bɛ ka tiɲɛ min bɛ tali kɛ ayiwa adamadenya hakɛw olu sabatilen tɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa damakɛɲɛ kɔni o kɛlen tɛ maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ ni ne kɔni kɛra malidenw daraka n'u tilela fo ka taa se u surafana yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na bɛɛ fanga o kɔni o donnen don galama la ka taa se da kana bilali min n'o ye liberté d'expression ye o kɔni o kuma yɛrɛ kɔni o tɛ se ka fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa a ko bi ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn waati tɛmɛnlenw na a tun bɛ fɔ Mali de ma ko jamana dumanba ayiwa a tun bɛ fɔ Mali de ma badenya dugu sindiya ale ni sigiɲɔgɔnya jatigiya o dugu de kɔni ye Mali ye bonya ayiwa ale ni ɲɔgɔn ka hakɛw olu yɛrɛ kɔni tɔbɔtɔli o de tun ye Mali ye i b'a ye bi Mali minnu bɛ fanga la bi n'o ye cɛmancɛla fɛngɛw ye maa o maa e de sɔnna k'i kɔkɔ da u kɔkɔ la ayiwa ni e ta ma kɛ boli ye e kɔni e ta na laban min ye kaso jugu la bari ka d'a kan ko hali kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ baara la olu bilalen bɛ cɛmancɛla fanga maaw olu yɛrɛ kɔni sago de la bi an bɛ waati min na a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'i da don ale yɛrɛ kɔni ta la ale dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ayiwa ale yɛrɛ kɔni kisira de bari ka d'a kan fagali de kun ɲɛsinin bɛ ale yɛrɛ kɔni ma i b'a ye ale ka denbaya fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔn ni a teriw ma bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ bi k'a sababu kɛ ale o de la i b'a ye kabini ko ninnu yɛrɛ kɔni daminɛ n'o bɛ tali kɛ ayiwa cɛmancɛla fanga in ye ale kɔni ye taama kɛ ka se an sigiɲɔgɔn jamanaw ma n'o ye CEDEAO jamanaw ye fo ka taa se nanzara jamana dɔw ma hali n'o y'a sɔrɔ taamabɔ sisi yɛrɛ kɔni ma minɛ nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni sera min ye Moscou jamana yɛrɛ kɔni kan n'o ye Irisi jamana ye ko ale kɔni bɛ nin kɛ waati ye waati min ni a bɛ waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma bari ale don tɛgɛw kɔni de dayɛlɛnna k'ale kunbɛn o ye bonyaba ye ka ɲɛsin ale ma ale b'o bonyamasigi kɛ Irisi jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a ko juguden kelen o tɛ Mali la a ko tuguni an bɛ waati min na i b'a ye maa si den kelen tɛ Mali kɔ k'a bɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ɲɛmaaw bɛ ka jalaki bi kɔkan jamana minnu ma a ko dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko maa si den kelen tɛ Mali kɔ bi an bɛ waati min na Mali mago bɛ fɛn min na o de ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye ani jamana wɛrɛw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ta Mali kɔni t'a ɲini fiyewu min ye ka taa baya ka se ka t'o kɛ jamana wɛrɛ kɔni ye i b'a ye bi sɔrɔ a caman de o de kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa malidenw ka wulikajɔ o bɔlen kɔfɛ a la Mali anw mago bɛ min ye kɔkan jamana a caman ba de la yaasa ka se k'an ka ɲɛtaw k'olu sabati cogoya min na nka a ka kɛ jamanaw ye jamana min ni olu bɛ an bonya ni danaya b'u kan ayiwa ni o b'u ka baara minnu tɛgɛdi ɲɔgɔn min n'o bɛna kɛ ni anw ye ayiwa a ka kɛ min ye danaya yɛrɛ kɔni o kelen kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ bi se min bɛ anw ye ayiwa o kɔkan jamana ninnu ayiwa hakilina fitinin min b'o olu la ni o nana fara anw ta kan a bɛna kɛ belebeleba de ye yaasa anw ka jamana ayiwa a sɔrɔ ninnu bɛ se ka kɛ mago ye malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka an kana kɛ maa ye diɲɛ kɔnɔ maa min n'o bɛna ka na anw ka jamana ka se k'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kumaniya anw ka jamana ani a den bɛɛ lajɛlen ma a ye hakililajigin kɛ ko Mali n'an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn don jamana kelen ayiwa kungilenna kelen ale ni hakilina kelen i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na o b'a ɲini ale yɛrɛ kɔni fɛ a ka malidenw wele ka taa bɛn ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa ka t'o ma bi an bɛ waati min na ayiwa anw kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen de kɛ minnu ni olu bɛ ka dankari kɛ bɛɛ fanga yɛrɛ kɔni na ayiwa ka se ka min ye tarikuw ye k'olu yɛrɛ kɔni yɛlɛma cogoya min na don n'a nataw la ayiwa tɛgɛ ka jɔ Mali la ko Mali de ye bɛn dugu balimaya dugu min ye démocratie yɛrɛ fɛnɛ o yɛrɛ kɔni dugu n'o ye bɛɛ fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na anw kan ka fɛɛrɛ de kɛ yaasa Mali a bɛ se ka wuli k'i jɔ cogoya min na o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu n'an ma bɛn basigi ale ni kiiri tigɛ ko ɲuman malidenw wɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o baara ninnu kɔni sabati a y'i to yen ka foli k'o kɛ bɛɛ lajɛlen na k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fasiri bɔra min ye soirée de Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ ka sɛbɛnnen don nka a lasɔrɔla min ye Laya Jara ale tɛgɛ nɔ kɔ halisa an bɛ taa ayiwa min bɛ tali kɛ banbaci kɛlɛ la
indépendant ale yɛrɛ kɔni bɛ don a b'i da don la indépendant bɛ bɔ ko 5,600 ani 21 na sɔgɔmada in na ayiwa basigibaliya indépendant kɔni i da don la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara anw ka jamana a kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ a yera ta coyi fo ka taa se maaw olu bolofɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye baganw ye ayiwa o walew olu de bɛ ka kɛ EGS yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tama Ama n'o ye Gawo yɛrɛ kɔni mara ye k'a daminɛ tɛnɛndon desanburu kalo tile 26 tɛmɛlen Tama Ana ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Asongo mara Gawo kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa caman olu bolofɛnw n'o ye baganw ye olu kɔni ta coyi de kɔni kɛra olu la État islamique yɛrɛ kɔni fɛ ni a bɛ fɔ minnu ma a dala suruma ko EGS kunnafoni minnu sɔrɔla u b'a yira k'a fɔ nin baara minnu kɛra EGS yɛrɛ kɔni fɛ nin ye jaabi ye min ni a kɛra Mali finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnlenw na Team Ama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o kɛra sababu ye ka banbaci maa caman ka dankarikow la minnu ni olu bɛ se ka minɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ nka i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔba yɛrɛ kɔni kɛlen Mali finitigilakaw fɛ desanburu kalo tile 18 bɛɛ lajɛlen kɔni ye a kuma fɔ nka a ko a digira banbaciw la bari a ye bɔnɛba k'o las'u ma o de kama u wulila k'u bɛna tasarali la o tasarali senfɛ siga kun kelen bɛ maa minnu na minnu ni Mali finitigilakaw olu bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa olu kɔni u taara bi olu yɛrɛ kɔni ka olu ka so bi an bɛ waati min na maa caman olu n'u bolofɛnw de kɔni bɛ ka boli nka boli senfɛ i b'a ye banbaciw olu taara bin min bɛ tali kɛ sifinnaka dɔ ale ni maakɔrɔba ni olu bɛ taa o caman ɲɔgɔnna si la nka a kɔni kɛra maa minnu fɛ halisa u bugunamatigɛ ka se k'a fɔ nin dakɛ de fɛnɛ u taara ni maa dakɛ de u taara n'o ye maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛ se k'o fɔ nka min ye denmisɛnninnakaw ye fo ka taa se cɛkɔrɔbaw ma olu yɛrɛ kɔni yera nin minɛli yɛrɛ kɔni senfɛ parce que a sɛbɛnna Masire Job fɛ ka to o fasiri kelen hakilina kɔnɔna la i b'a ye o de kɛra sababu ye tesit kɔnɔna la tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ waati min na tesit gɛlɛyaba de kɔni b'a kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ale de ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ olu dancɛ ye n'a bɛ fɔ min ma ko zone de 3 frontières Burkina fo ka taa se Niger ni Mali yɛrɛ kɔni ma a banbaci kelenw ni olu ye EGS ye nin waati laban tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ taamasira minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o bɛ tesit ni Asongo yɛrɛ kɔni k'olu kala ɲɔgɔn na ayiwa e ko o taa ni ka segin a donni bɛ gɛlɛya la o de kɛra sababu ye Maliden dɔw yɛrɛ kɔni wulila k'u fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka u ka dusumakasi k'a kɛ taama ye ka se k'o yira o taama in kɔnɔna la u kɔni y'a laɲini Mali finitigilakaw olu bɛ se ka segin ka na cogoya min na tesit kɔnɔna la min b'a to gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi a dala bɛ se ka lakuru yanni a ka gɛlɛya i b'a ye o taama ninnu kɔnɔna la u y'a laɲini Mali finitigilakaw olu dɔrɔn de bɛ se ka na ka se ka lakana sabati min ye yɔrɔ kofɔlen ya i b'a ye Mali finitigilakaw olu ka nali o bɛna kɛ sababu ye Maliden minnu bɛ yen nɔ danaya kura olu de kɔni bɛna k'o da olu yɛrɛ kɔni kan bi an bɛ waati min na Maliden minnu bɛ tesit u ta kɔni kelen bɛ jigilatigɛ yɛrɛ kɔni dan ye bi i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnlen na i b'a ye a bɛ semaine caman yɛrɛ kɔni bɔ banbaciw olu kɔni y'a jira k'a fɔ mobili den kelen o tɛ bɔ lelo ye min ye ka taa tesit yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o min ni o kɛra Malidenw yɛrɛ kɔni ye a lajɛ sa ayiwa n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la o kɔnɔla la tuguni mobili 3 o de kɔni ni a b'u kan tiɲɛ don wa nkalon don wa e ko o jaabi o ɲuman tɛ sɔrɔ Malidenw yɛrɛ de kɔni bolo wa a bɛ fɔ baarakɛyɔrɔ min ma ko Tombouctou Institute hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni dagalen tɛ Mali la nka u ka bolofara min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la ninɔ olu ye baara kɛ ka ɲɛsin bi Malidenw politikitɔnw a b'u fɛ wa a t'u fɛ kuma caman o kɔni o bolilo olu kan Mali fan caman yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ o kuma ninnu kɔnɔna la Maliden caman yɛrɛ kɔni bi olu ye pɔrɔn de ci min ye Mali politikimaaw olu yɛrɛ kɔni na i b'a ye ni ɲinini kɔni kɛra Mali Bamako kɔnɔna la fo ka taa se Mali région caman olu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la n'i taara Menaka ayiwa i b'a ye k'a fɔ yen nɔ alihamudulilayi politikimaaw olu bɛ se k'a fɔ maa 100 o 100 o ɲininkali 85 ayiwa olu y'a jira k'a fɔ ayiwa danaya dɔɔni ko olu bɛ se ka o da politikimaaw kan nka ka bɔ yen n'i nana Bamako i b'a ye maa 100 o 100 maa 70 olu kɔni ɲininkali min kɛra 5 min ɲininkali kɛra olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali wa fɔri kɔ o ka fisa ni maa politikimaaw Mali politikimaaw ye tawudeni o b'o cogoya la ka taa Sikaso olu y'a jira maa 65 sigiyɔrɔma 100 ayiwa olu y'a jira k'a fɔ Mali politikimaaw ayiwa min ye ntangɔ ye k'a ka fisa n'u ye u tɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye pɔrɔn kɔ ayiwa ka bɔ yen
Kayi Tombouctou aywa olu ko maa kɛmɛ o kɛmɛ 48 olu ɲiningara olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ Mali politique mɔgɔw aywa ko kɔni min ye fu ye a ka fisa n'u ye. An bɛ taa min ye Mopti aywa Moptikaw kɔni ɲiningalen olu fana y'a yira k'a fɔ kɛmɛ o kɛmɛ maa 40 tɛgɛ sera ka da olu kan k'olu ɲininga olu y'a yira k'a fɔ politique maaw Mali yɛrɛ kɔni na nafa den kelen a t'u la ka bɔ yen an bɛ taa Segu min ye Kulukoro ye olu ɲiningalen maa kɛmɛ o kɛmɛ aywa kumakan sera ka se maa 27 ma olu kɔni minnu ɲiningara olu y'a yira k'a fɔ politique mɔgɔw ko zoro ka fisa n'u ye ka bɔ yen an bɛ taa Gawo aywa ale ni Kidali yɛrɛ kɔni mara la olu y'a yira k'a fɔ kɛmɛ o kɛmɛ maa 22 olu sera ka ɲininga olu y'a yira k'a fɔ Mali politique mɔgɔw aywa ko foyi den kelen t'u ye nafa yɛrɛ tɛ politique la anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ parti politique olu ko y'a ye nka n'i y'a bɛɛ lajɛlen ta ɲiningali kɛlen Mali fantan ɲiningali kɛlen Mali yɔrɔ minnu na aywa olu b'a yira k'a fɔ n'i ye kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ ina komi maliden 42 aywa olu yɛrɛ de kɔni sera ka ɲininga nka ɲiningali la n'i y'a jateminɛ maa caman olu kɔni hakilina de taara kɛ aywa ko Mali politique mɔgɔw olu tɛ foyi den kelen de maa 34 aywa olu y'a yira k'a fɔ ko danaya dɔɔni o bɛ se ka da Mali politique maaw kan maa 24 olu yɛrɛ kɔni tora hakili falen na aywa an b'a la an t'a la u ka ɲi u man ɲi olu yɛrɛ kɔni tora munumunu salo la olu ni ɲɔgɔn cɛ Fasili sɛbɛnna Seydou Konate fɛ anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la n'o ye ɲɛdakura ye an y'a fɔ nin kɛnɛ ninnu kan aywa yaasa an ka gafe kunnafoni olu ka dafa an bɛ taa diɲɛ dɔnniya sira kuraw olu fɛ aywa kunnafoni min n'an y'olu sɔrɔ an bɛ don n'olu ye bi an bɛ taa fo Ghana i b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ Ghana aywa u ka laadalafini min yɛrɛ kɔni bɛ yen o bɛ ale kana nka min ye teriw ye olu kɔni ka finiw bɛɛ lajɛlen kɔni ye jɛman ye i b'a ye k'a fɔ ni ja in na cɛ in a ka baara kɛra mun ye ale kɔni ka anniversaire de kɔni bɛ sen na aywa donc yɔrɔw olu kɔnɔna ma ale bɔ min ye sow tali walima appartement olu kɔnɔna ma ale bɔ ale ko de ale bɛna ko kɛ diɲɛmaa bɛna min ko fɔ diɲɛmaa ma deli ka min ɲɔgɔn ye k'a ka chaise n'a ka tabaliw fo ka taa se a ka boisson ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen k'olu da kunna aywa hali n'o y'a sɔrɔ misigiko b'a la ka u kun ɲɛsin n'o ye anw ka kaburudon kɔnɔna yɛrɛ ma aywa ka taa u ka doniw sigi photow bɛ ta dɔnw bɛ kɛ boissonw bɛ min aywa ka ale yɛrɛ kɔni nana a nana bɔ suw la de wa walima a nana ko wɛrɛ la de wa nka a ye min kɔni da anw tulo kan o de ye k'a fɔ ale ka anniversaire bi ni a fête yɔrɔ bɛ ale bolo o de ye kaburudon kɔnɔna ye aywa dɔn ani wale nasuguya bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka mun kɛ olu kɔni anw ɲɛ b'o la aywa kaburudon in kɔnɔ nka maa caman yɛrɛ ɲininka nin ye min ye u ka saraka bɔ nasuguya dɔ de ye wa walima nin ye fantasime dɔ de bɛ n'an b'a fɛ ka o de satisfait wa o de ye nin ye wa nka ɲiningali kɔni o bɛ nin nɔ o de fana bɛ dansigi an ka bi n'o ye gafe kunnafoniw na ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na Maimuna Tarawele fo ka taa se min ye Adama Jalo Aja Ture n ka madamu don k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn Tanti Jeanne k'o ka foli d'a kan n buramuso ka bɔ yen Magi Kane k'ale fana fo Sidiki Ture Sabalikɛn Ture Kalu Ture ayiwa Umar Ture Salif Tarawele fo ka taa se Dramane Dramé ale ni Gawusu Kalusi ayiwa Usman Kane k'ale fana fo nin waati in na an b'a fɔ a k'an bɛn sini nin waati kelen kɔnɔ nin waati nin jɛmukan kelen kɔnɔ